An ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ y'a fɔ mali kɔ kan bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 2 san 2026 mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Ka marifa bila walima badabada dali ko nɔgɔya jatigɛ wale tigilamaw ye nin kɛra an ka ministre de la défense générale des corps d'armée Sadio Kamara ale ka kɔrɔfɔ ye k'a di jatigɛ wale tigilama bɛɛ lajɛlen ma. O de hukumu kɔnɔna na su ani tile an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wuli k'i jɔ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min na. Janvier kalo tile 29 kana bila janvier kalo tile 31 na san 2026 an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko Menaka marabolo ale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Menaka dugumu bɛ ni a bɛ wele ko Ina Takabat an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔba dɔ sabati ni marabolo kofɔta in kɔnɔna mun kɛra sababu ye o ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilama caman de la nin yɔrɔ kofɔta in na. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko jatigɛ wale tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ kɔni ale bɔnna ni na nin wulikajɔ in senfɛ Kidali ale marabolo kɔnɔna ni o bɛ wele ko Abu Aligabas Inshamali an kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ani fo ka taa se AES finitigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan ma u ye wulikajɔ sabati Menaka marabolo kɔnɔna mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama ɲɛma ye a n'a nɔfɛmaya bɛɛ lajɛlen ale la. État major général des armées a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa kulubakaw olu fɛ nɔ an ka jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta ladalako la ale bɛ to ka fɛn min ye jɔnjɔn yɛlɛni mun kɛ kulubakaw olu fɛ nɔ ni o ye drapeau ye o baara kɔni waliyala ka sanga ni bi tɛnɛ février kalo tile 2 san 2026 kulubakaw olu fɛ nɔ drapeau yɛlɛn yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fasoden ɲumanya ale ni faso kanu o bɛ se ka don jamana marabaw fo ka taa se jamana den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen dusukunna nin baaraw kɔni waliyala kulubakaw olu fɛ nɔ mun ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ɲɛma bolo général d'armée Asimi Goïta kulubakaw olu fɛ an ka wolomasiri tabaw an bɛ waati min na ko sisan u kɔni bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la fɛn min ye UEMOA jamana olu kɔnɔna na nka halisa an ka jamana marabaw kɔni b'a la ka kɛlɛkɛminɛn kura caman k'o nati k'o di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa an ka jamana o bɛ se ka basigi cogo min na o de hukumu kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 ka dugu jɛ kari la an ka wolomasiri tabaw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman kɔni de sɔrɔ mun yɛrɛ donna an ka faba kɔnɔna na ni k'i kunda katika olu kan o kɛlɛkɛminɛn ninnu dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye u ka lahawlata mansi mun bɛ ni a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o ye radari ye o caman tun bɛ a la fo ka taa se bilendenw ma ale ni fɛn min ye kanɔ ni o ye mugujugu kerunna ye olu caman tun bɛ nin kɛlɛkɛminɛn kofɔta in na halisa an ka jamana marabaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanabaliya mun ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka nɔgɔya an ka wolomasiri tabaw olu fɛ cogoya min na. An bɛ taa Kidali marabolo ale kɔnɔna na Kidali marabolo ɲɛma général Elhaji Gamu ale kɔni ye wulikajɔ sabati ni k'i kunda tasi kan Tasik ale bɛ Kidali tilebiyan fan fɛ a ka nin tagali yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jateminɛ kɛ nin yɔrɔ sigibaw bɛ degun ni gɛlɛya mun kɔnɔna na yaasa u se ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ cogoya mun na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko a tagatɔla a kɔni taara ni balofɛn caman ye ni ka di nin dugu sigibaw ma mun yɛrɛ kɛra nisɔndiyaba ye Tasik n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Kidali gouverneur a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabaw kɔni bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛn min ye gɛlɛyaw fɛn fɛn bɛ dugu ninnu sigibaw kan o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a y'a yira k'a kuma kɔnɔna na ko an ka jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta a ko k'a hakili bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na i mana kɛ yɔrɔ mun na ko an ka dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna na don n'a nataw la nin bɛ kɛ zana ye an ka tariku olu la ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa an ka jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na nin kɛra Elhaji Gamu ka kuma fanbaw ye Tasikaw olu fɛ nɔ. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la.
Amita kokan kibara olu kɔnɔna amita Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni wulilen do ka jɔ yasa yurugu-yurugu u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana ale kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna u kɔni ye ja dɔ yira u ka jabaraniso la ja minnu yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ba polisilaka dɔ ale ni fɛ ka taa se kɛnɛya tigilama dɔ ma ani fɛn min ye dugukolo baarakɛla ni o ye fonctionnaire dans le domaine de l'État ni maa kofɔta ninnu kɔni filmera k'u to yurugu-yurugu kɔni sira fɛ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye tagabolo kura de ye Burkina Faso jamana fɛ yasa fɛn min ye yurugu-yurugu a bɛ se ka kɛlɛ ka b'u ka jamana ale kɔnɔna cogoya mun na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya olu kɔnɔna an bɛ taa Marokukaw olu fɛ nɔ CAN féminine ni o ye farafinna musolakaw ka ntolanci ye ale tun bolodalen do Marokukaw olu fɛ nɔ kalo 2 o bɔɲɔngo Maroku jamana ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'olu kɔni tɛ se ka nin farikolo ɲɛnajɛ ntolanci in kɔni labɛn tuguni o de hukumu kɔnɔna na Afrique du Sud jamana ale bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ ko ni Maroku jamana kɔni ban fɛn min ye CAN féminine kɔni labɛnni baara olu ma k'olu ka jamana kɔni bɛ yen olu bɛ se ka CAN féminine ni ka kɔni baara bɛɛ lajɛlen bisimila Maliyɛnden 14 olu kɔni bɔnɛna u ni la Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔta ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna na ni o ye kari ye wagati min na u bɛ se Madina dugu ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya Madina ale bɛ Bunjali fɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ni maa kofɔta ninnu ka bolimafɛn kɔni ye kasara sɔrɔ mun kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ maa 14 bɔɲɔngo de la kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn u kɔni tun b'a la ka bɔ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ni k'i kunda Mali dugu mun kan o de ye Kɔlɔnjɛba ye an b'a fɔ Ala ka hinɛ banbaatɔ olu la farafinnaka kelenya tɔnba mun bɛ n'a bɛ fɔ ko Union africaine olu bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Niger finitigilakaw kɔni ye bingani wale min sɔrɔ ka bɔ jatigɛ wale tigilamaw yɔrɔ mun kɛra pankurunjigi kɛnɛ ale ni finitigilakaw dagayɔrɔ kɔni na Union africaine bɔra k'a fɔ k'olu kɔni ma jɛn ni waleya ye wa u y'a kɔn fɔ ka se a dan na u tilara ka foli kɛ ka ɲɛsin Niger finitigilakaw ma ka sanga ni u ye wulikajɔ mun sabati yasa ka bingani wale in yɛrɛ kɔni dansira la ani ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama olu la Union africaine ko k'ale kɔni ka dɛmɛ bɛ Niger jamana ye yasa fɛn min ye bamaci wale kɛlɛli ka bɔ Niger jamana ale kɔnɔna na aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi tɛnɛ kunnafoniyaw la mun lasera aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi